ama wole wati ko be para dola njo thala ya fama ba to ma wole kana batoma dia batoma namma ifa be wele Antiba. Antiba. ko ga nana nyaba ba fo mba to ma nyana awo atara lamuna tanam sofi annana awo iba fay awo duguin kibaria atado mefe aki semo duguin kokolon bela jelena ntefe ka to me duguin manana ko sila sabla duguin ga bonya meneka awo ale ta do nga eba do yoche ko mara chena awo aywa munu fili yere ma olu ye maraw tie nga aw ma fili aw yere ma yoche amora mamuna nolu ma fili yere ma awo ame saya fisane oye nga na soro botiku ka mana kola mana kanga na to soro la dugu mana ko fembe dugu ngono nte fe ka to me ala sabula ka daga bunya mene ka dugu ngono ni de na o boneka aya bo ereka yoche oh ni bunya bi ka ini fema au pere beke bunya ke bay ka o semo mana ko ni mana kan fo iba fo demsoy aka aklito ni kumena aka aklito ala kusube ngana to soro mana kula afanya ko ga yoche ngene batoma iklobi faka kumala Awo nyamema. ibori tena mso fingana ifa dun fle no abonya le no dugu kono ya no moko ga tanga baka ne te fega ni fada don kuma la re fa yere ko kale te fega na le dado kuma la kiki semo dugu kono bugotugunu ngakula iki semo akobela iki sigi basiki yorokeli kan na tanga bo anda anka ya no re batoma iklobi fala kon Nyam. aha Bana la sonama. Teni tana makuke. abijanye bazoma abijanye nyaba ah aita inche ko ke aita Sabale makega sabale padang kungole oh namanya je ton kibaro laje nyaba nam ko aywa meta kungo kono kana awo nala sona Awo. meta wula kono awo ni ma farango awo meta wula kono kana ala ga segini me amina ala ga kumoja ami Asa bindu di jana bindu bela Doso badeo. E chi giorno capai bafokono. Ila. E ne bina doso ba kenterie. Wallahi. Mina me anda dun. Antini dong. La ida. E kaba ko ne koi. Doso ba. La ida. Aku meni yoro ni yere di layang. Apa na yere de koi? Doni ma bankui. Dozo bani chedo ha. Na yemin fo mina kenteri de. Mina kenteri. Bele. Takamba ali tamama. Dimitri.
tigi sumalu kala ngana bone ko ye ye wala nana ala jaraye ibe irin sampala naje fura do be no demso naleno iba ta ibtana aba ko ala shenani feno kanga nasro no okara ba kisika bu otoroma ibe frenta abe iri bulu na bata ah dibiti keleti su domani kle domba ah sumalu kala nyagwalu kala banchelu kala ah finali ye muye ay mun nyala kano o benye ini kuri ina to momogoni ye ah su dibi mama ye nana dibila wa mesegi dibila ah jaraye ibe frenta ibitanai ita demso ko ala shenani akacha ala fefen fu itasro ni efenjugo nyame bele nyone fo ne bara bestratika manne to chena ni e fanga mieni na tuwe ngono ni e boya mieni ka ne dala mieni dongo mieni la abole yoro chete yoro do musote ne be yoro do me frenta me sira nyini ibitana ajaraye yata me sira nyini ajaraye ikijija igata mashika niye nala sona nana dibila wa meta dibila Bashi foi tu lá. Ma bato mamia. Bato mamia no. Ma ko bala ma tu da ka fin kala ora la ma. Oh nyame bato ma yo. Na ite mso du subiko. Awo. Kan meme. Na foi te bato ma. Si. Tu met nega tam la ma fin kala ora ma tere giti. Ma. Me da du subla. Awo nyame. Badama neno Badama ite sabali e fama kan arda ite dusu charagi inko amna tamin Ko ne ka taa bila tayiri so la. idun ata sanno ikana ifa bora kata kungola ana kuma to ma jambile no ama fo kika ni fini bila ite sabali Nyame. ta Amena sa. awo de ngoni ibe kan abduye amna sigile nda do kuma la afadunga koma no ko mesiran wallahi jore ngata No inyana ere. Kana to ere ma tini. Ne ko gambi kamale parola jali kamare Cem ko ka songa la ta paflu la bako mi Mais après donne nga ko frère ouais. non nga i songa la de Songa la ban jana. songa la nga wala papi tema moi Temura ti. oh Ma chérie Benny. hey vena wuligi wala sa Ni to de bena. Ma chérie Benny. Ne to mbe aga ni wuli seli John. hey nimna tane so songa ko jume Ay ne be be ka ne wuli seli John. ko jume seli don wa John ni na la ge. oh boy songa la seli don wuligi wala ça c'est seli don Ti mo do seli John. seli don Era. Zara non est-ce qu'il va rester donner hein non il va se donner Ya donc fo Amerique. Bi wo do. tenga te borali nemi Madu a ligiri man blaka na ndora in bojiro. Continue musudi wamu. Iti wo do ma bo kuma dula. Oh chelu. comment tout Awa. c'est lui donne des comment tout Awa.
n'a faamuya bon an bɛna ko kelen kɛ gɛrɛ na sisan sariya dɔw bɛ yen nɔ f'an k'olu sigi gɛrɛ na an bɛɛ bɛn'i surunɔn di kelen kelen bon i bɛ fɛ an k'i wele gɛrɛ na cogo di tɛgɛtɛ tɛgɛtɛ e dun Pispa e ko k'e tɔgɔ Selin Jɔn awɔ Selin Jɔn n ka cɛ ja e bɛ wele cogo di bɔrɔn dɔrɔn bɔrɔnin di bon sisan a yɛrɛ b'a la siège tɛ gɛrɛ na place tɛ souvent n'an bɔra f'an ka to ka bitɔnw fa k'olu sigi an kɔrɔ bon donc bɛɛ bɛ na ni 250 ye donc an b'o bila kɛsu la quoi 250 ouais bɛɛ a kulo b'a la bon comprends ma ba i ka kuma la mais ne bi Bamakɔ la yan ni ti bara poyi la di kɛmɛ fila sɔrɔ cɛ i tɛ manamana ko da bi mun de tɛ se ka mɔgɔ bonya i tɛ dɔn ko nin ye chef de ye bon n bi sara bon n'a tɛ he bɔrɔ n'a tɛ na a b'a sara sa n'a tɛ na ne ma ko la sa n'an taara n bɛ taa serisi kɛ n'an y'a kɛmɛ fila ani 50 sɔrɔ dɔrɔn n b'i d'e ma n y'a mɛn n b'i d'e ma o kɛlen don dɛ Pispa n'i mana nin wari i bɛ gwɛn mɔgɔ mɔgɔ mana nin wari i bɛ gɛrɛn bila sɔn ka la an ka bila a kɔnɔ ten cɛ yɛrɛ ka jarabi sɔn ka di dɛ ko nin yɛrɛ kun bɛ ma sisan an ka sabule gɛrɛ comprends yɛrɛ y'a fɔ n k'a ye wele ka taa sisan awɔ yɛrɛ ka na dusu ko bɛ cogo di a kɛra tile fila dɛ cɛ ne ye wulu dunan yan dɛ nin bɛ fa jumɛn dusukuntigi kelen kelen o den de don cɛ ɲɛ nin ye kabini y'a ye han fo k'an fari ka si cɛ o dun mana k'i la muso nɔfɛ n'o i kan o kan ka k'i kanu ɲɔgɔnma ye quoi cɛ i koro nin ko fɛ i ka ɲɛnabɔ ka di yan awɔ n y'a faamuya awɔ cɛ dusu n b'i kɔ dɛ dusu n b'i kɔ dɛ j'ai confiance à toi oh dusu ok an bɛ ɲɔgɔn bolo Dagawuli n ye pakuranin dɔ sɔrɔ yen kelen Dagawuli nin ye bosi de dɛ cɛ élément est-ce que a bɛ k'a jateminɛ n jara bi yo cɛ a b'a kɔnɔ dɛ kɛnɛ i ka mun fɔ i ma kɛnɛ i ka mun fɔ Zana nin sɔn minɛ sa ya cɛ an ka tiɲɛ fɔ depuis ne ye n kɛrɛ dɛgɛ ne ye deni ye ne m'a ŋaniya ni mɔgɔ si ye ne tɛ wallahi ko depuis a y'a tɛmɛ tile y'a datugu quoi an y'a bila dibi la a y'a tɛmɛ dɔrɔn nka y'a sigi yan fɛ dɔrɔn n y'a dɔn lumière bɔra cɛ a b'a dɔn Pispa y'o dɔn non fo nin ka kɛ ne muso ye gɛrɛ in na de i ta don ayi da i hakili la tigɛ sa il est censé de toi c'est pour toi bɔrɔ nami i b'o kɔrɔ da bɔrɔ nami i sigi non poye ka n'i ta nin ka kɛ gɛrɛ muso ye non kabini ye dennin ye n kuma si bɛɛ gɛrɛ t'a don chef kan ka kɛ exemplaire de bon ne nin b'e bolo i bɛ bonya diyagoya do ye Yɔrɔ dɛ n'e bonyana an fana bɛ bonya de yɔrɔ n ka cɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo sa an tɛ fɛɛrɛ kɛ kɔfɛ an ka taa munumunu ka da la problème t'a la dɛ tubabu kili di quelque chose quoi ala kama n ka cɛ tɛmɛ ni so in dɛ ne jɔn ne b'i dala dɔn ko nin ye papison de kunba de ye bɔ ni yɔrɔ ye nin ye dɛ ye nin ye nin jarabi sɔn ɲɔgɔnna min b'a bolo a bɛ 12 bɔ cɛ ma ɲi dɛ ale ma y'a lamɛn bɛɛ k'a lamɛn non a ko han i b'a fo k'an san tɛ ɲinɛ so in quoi parce que so in kɛra la tuma min na n ye ni n ka muso kuma non kile ka so in yan fɔ an ye mun dɛ cɛ tɛ ko bɛ pɔsɔn jumɛn na aw bɔ an ko min an bɛ yan fo wula fɛ dugu la an bɛ yan fo wula fɛ cɛ banna la sa ne ma fɔ ko n'a ma seli ja Botoma ne fari awɔ ba somɔgɔ baasi tɛ yen an b'a ba an bɛ taa terimuso bila sira kan na o bɛ kɛ an b'a dusu n'an ba naya
Dusu. Ni fana ye jɔn ye do. E ba doso kuntigi denmuso de ye nin ye ba. Donso kuntigi denmuso. Awɔ. O kuma nin kun tɛ ya. Ayi ba ni nana kula sini de. I ɲamɔgɔ den a y'i bolo k'i fa bolo cogo min na ya i balu bolo cogo min na ya k'i ko nin y'a kalu bolo tɛ ya. O ma kɛ bɛɛ bɛ donso kuntigi la ko dɔ dugu nin kɔnɔ yan. I b'a dɔn a ta denmuso ko tɛ kulon ye. N dun b'a dɔn i ma wa nin nɛgɛ ji kanbelenbalu mɔ ye walima kɛ wa filɛ ni galama cɛ a la so ni nin maa y'i bo kɔrɔ tɛ dɔ walahi bilahi hali kiyama kiri bɛ tigɛ i kɔ n'o ma kɛ i s'a fɔ ne ma ko tu i y'a kɔ batara den i ku t'a wa i n'a la i bamuso la minɛ ko minɛ bila an ye yan bi ko b'a mɔlu tila dumuni na minɛ kobali i jɔn ye bilen yan. taa tɔ fugusa ko jɔla fini ko yirini batara. Mba tɔgɔ ma dun. Batoma, a taara terimuso bila k'a bɛ taa terimuso bila. Terimuso jɔn o ye. Ko dusu dɛ. A bɛna sɔrɔ yan. A bɛna sɔrɔ yan. Binjaw tigɛ mɛ buna adamaden de la. Ne ye min fɔ Batoma ɲɛna a bɔra Batoma kɔnɔ sa. N ye fɛn min f'a ye. A tɛ Batoma na a b'a ba de la. Ni Ala sɔnna a bɛna min tana f'a ye. An tile bɔ yan. An tile bɔ. A man tile. E nana de. N nana. Batoma ne b'i bila yan. Awɔ k'an bɛn kɔfɛ. An tɛ bɔ. Wa Batoma. I sigi yan. Naamu. Ne b'i f'i ye a bɔr'i kɔnɔ wa? Ayi. Ne b'i f'i ye a donni tulo filɛ ka taa bɔ fan dɔ in fɛ wa? Ayi. Ne m'a fɔ i k'i sama tugu i manamana kow la wa? Ba ne fa taa yɔrɔ jugu la koyi ne taara bila tailleur so dɔrɔn. I tɛ minɛ ka bɔ da la. Ni kuma la kana kuma. Ne y'a f'i ye k'i k'i sama tugu yan manamana kow la. E ni maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a dɔn wa? E maa min nana a tɛ tile fila bɔ teri b'e la. N bɛ min f'i ye n tɛ fɛ ka ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ye nka e tɛ dɛ i ba de don nka ni Ala sɔnna n'i tɛ n dɔn i bɛna n dɔn fini min filɛ nin ye n tɛ fɛ ka fini in ɲɛna i y'a mɛn wa tɛmɛ ka taa n wɔrɔ ni n ba tɔgɔ ma tigɛ n bɛ taa bila sisan maa kuntan ni ye mun ye Bɔrɔ. Cɛ fo que nin ko in ka sigi sen kelen kan. Ayi e t'a dɔn. A ka ɲɛnabɔ. E bɛ ɲɛnɛ ɲini. Eh Dusu. Voilà Dusu yɛrɛ filɛ Dusu filɛ. Dusu. Naam Kobrɛ. Naani. E kɔni na yan. Cɛ an nana o. E ma teliya nin ko fɛ. Eh cɛ ko ko b'i sɛbɛ ma ka n'o bila ka da kelen da kɔnɔ nin wele ka na cɛ. Sisan. Cɛ nin wele ka na. Cɛ bɔra a bɛ ɲɛnabɔ. Ne tɛ i bila la sa dusu ye mɔgɔ min n b'a dɔn nin ye ji min n'a ma kɛ i ka si bɔ ne de y'a wa a bila wa a kɛ ka ɲi e t'a dɔn n'a tɛ kɛ wɛrɛ tɛ yen ko a bɛ nin ta cɛ i ko tɛ ne seli ayi i bila la sa o t'a la chef de gɛrɛn tɛ awɔ a bɛ seere ko foyi foyi t'a la awan tile An tile. awan tile Batoma ni ce ouais awɔ ouais Ça va? ne ne terikɛ de ye quoi Céline Dion Céline Dion. awɔ Céline Dion
Selin John ni boro ibn abin dogon ne fene dunaya ah wo dusu kon maro aw ne ba do voilà tene ko na pour ga nga fla fla nga baro ma nya yira la kamemi ko ikadne kadi ye ko an kuma si tien quoi donc kadi ye nga baro ke pour que ami ñogon famia quoi o te nga che c'est vrai gré est-ce que tu dois mettre grena mo sora voilà il va entrer grena quoi OK comme kebi sans ver Bana ma gede mo kuma voilà akamu ndawli ne re fana ba kita obe nyoga ba kilon ke kile ala ko kambe la douce 14 hey baro ka bi ye domina fu kan farta sije wallahi mena ma tele do ne fana na kuma ka chale efa e wa do so bam fo ori ne fa ya ka kuma no gone aha mais mo ko ni jenyo ko fa ko te la dola ne be foga to sire ma naso ne ga ko kadi I kadne to na naso ne kadi tengwa ne be foko ri to bon ni côté sinon tiens la comme ne fenete do ne ti jugo do bon ni ti ngani ando fana ga nyashini ma bon ngani ya flatene na ki furu ka se ga denya na mo shinyi na mo soro bulo o ngani are venena ni côté naso be sebela ne fene be nkandi ma ne ti ni janfa hein iten janfa ne ti janfa Fatama côté ne côté nto on ne fait du di mabi on ne fait ben kandi ma nani dien wuli chenti janfa nti janfa fe kadiye mo de ke fe be sika ke doguyima mo dabla nya famna no fi ame ni ala sona ko ni janfa date bonela name amage kutindo kando awo kamu name ma fere tigenda mugula ngolo bi nyaga binga batama kola ka nyaga mi sansa ala sonama hey Cobra ha ni yo o yenye samumbe ni o yenye ngomum ya ida ibi komi na ibadon ko madon ini min joni do ibadon madon mogo min dendo ibadon doso kuntigi dendo madon o kuma na ibi feki yere dadu kuma la wa kan dadu kuma la tugudi hey flage ne kulote mugola nkola ne nyente mugola ibina kuma min fo o be ika ko di bulo batama ko te ya me fusiri ndana njarabi de do ntilame yo yile bonala teni mi ibi na fili hey Cobra ibi ne yere mako sa ko bonala ye fly trop iba soro a songoro imbala Cobra musoko suma abi ci nuna ne se fa ne ti do re fi yana ne ko ni la so mi Kile ni mbonya ya jugu sade ke bo ki churu ta mo re kanga wa donzo ba an kleba roje amani gi bibi asomole yakene vasi day amba ay wala mi ay mo gana dusu na fere dusu a mo to kala mo ay ni ka dusu ba jenye ba amba dusu bla wa burushi kono muna aso kono yawo ate fala chike amakote bala chiro na kini chiambulo ya demuso fale mati bolo ya ikini furu ikini fala chike kuma te bala chimo yoro koni komi ndo che dole ya na duguro de ambie bali makele lu donc ba bla waye lala masi uluna jiche do moyi ba meska wa kala makamna tafuru ayi ato kala me amawa anado aniji mo mi moyo ba chogono manya donne ene blankile na olare ani nyawo wala sigire mbela borbe bagaten la nalite chien yire do nga dem selula ko bila ma manyide ni koti maya ole lamba blawa amba anado ne bisiranyi niko ifake asokono ye abe mbora ga to so sansa asokono ye abe wala ni ape icha mo chigoro eso chi nyana bo nyame me ne kusena gaten donne nimla tachila dugmana na ma ko ni chi no Chijanye akonu wenchi do ma dugmana la na tayo okay problem daro ma ke tumna
nyere ni tagama ka segere ko nyame sino ni ko ka to ya mabo folo era bi a sigi nyere okay peut-être ni ko nyew ni sira ro wa ba me na wo mba demisa la ko ko ni ma che tibu ko dem deuxième chele mo mena bire ne re bugu ko mena ere popso nga sono kala rango la mechi folo Kenapa sombra re? Sombra. Pele. Compre. Bora. Sombre. Come tu Patron, ele mo mem. Ite sura andara dingun ngero la moro bu soro suno wala ali so mawdu even nga suno ko du sula manu Teni fele joy. Ite ne na le no ni nterem so dini. Ke patron fe ko ne ne chef fra kana ma ko ne ka ma ko na follow shim de la. Senu sisa nana sisa mbe samere. Ah? Eto. Neto wamba. Patron ne mare. E fe ko ne ta ko na. No, ne na mile iri la patron. No iba ko no fula mo fli re kuna. O ba ira ki ba ko no. No akai wala. Te ko me to godi. Ba ko kai patron. Bo ya ne anga grain. Ne de grain chef fui. Donc elle est chef de grain quoi. Voilà, amafia. Ouais, pas forêt. Donc il nana. Le petit là il m'a dit à foi. Voilà. Il nana me kun. Donc elle tient ou on tient. Non, me quoi. Ni grain chef mi faudra ko o réglisse. Problème faut tara. Yama. Nyame. Et puis fena grain chef ga fena o be no bi nyata mo luga. Ina vochori. Na fo aga muso anaka. Patron yo ko ke. Problème tara nyame. Nyame patron. Voilà, réglisse. Tiens, abna fo ya la boy suro. Ante. Comment tu dis? Bibi ça va? Il va t'ami. Bon, on tera antirum sono fait. Come ya sura ti uno te mo kwagere. Tu sois. Tu n'es pas mega voisira. Awo ga faire le fo insansan. Ai si ya ngata don tiege. Tiens. Pour bashi taula. Non, bashi pote. Era fo maire. Yoro le. Tiens, ite yo, ni taro fo bedu. Ama ba te so ma ko al biere nyem profiter dire. Akuntara ka beta sena la drone sina kan denga boli kana ke. Yoro. Sino don su ne nga bro. Ama tan juga dala entran jo. Ne fa duma fari. Afora mais na comme en plein plan tem ko ka fara don. Voilà. Ima. Ko do wendo se kuntigi de do. Ne bo kala mo ambo kala mo. Far ko ju wallahi. No pispa igani ba kono. Te mai. Al ne sinda dala ka be fan pege mangani. No ina na bia jara. Inya na fi bare pme no la nana. Wallahi je garan foeza. Inya na fi bare ne ummi ye bidra ho. No. Wallahi je ira nyina fi manare clip la clip sabam tan jo ga dala. Anti yego, n'est-ce pas bro? Blof dala de. Voilà. Ouais wamba. Ouais. Woni ne nga ya. Ya akere wala. Ni kadere. Ni kadere nga teme mone zini buru ba. Sekere. Jara kama ko febe nto jangwa. Ka tmenge. Ato. No wamba che ulu pasu ntagia. Okay, problem tara. Patron, te. Sinangu ya kulanga ne balla kalbi jina tege fembe ke sinangu ya kulanga. Ma taro ko musogo o maine. Musogo o maine wallahi kulanga nete kulanga era fem musogo la. I kana kulanga era amano ko. Bibi ko bene bulu tuum na alan kira de bado. No, patron ala ka barka do ya. Ko bera mai hiti. Muna ni nyera leere ni misra ni ata. Che bita kile. I ni entera fo ba. Ada blane faga fari. Ni entera so ne sabe so afka be ko ere. Ko bere ma plasira quoi. Che boro. E ba blasera. Fentigi ma ba blasera ko ba blasera. Ama blasera no. Ina ma blasera na ko. Wamba. Ai Bom so kala tara kama. E shewra me be. Che wamba che man ko so me ma faci la re. Ci sono grafo mai. Wala akirwi. Mi fogi ngana ya ko era la ge. Yela ki bari mi. Yoro. Ni min filɛ nin tɛ sugo langolo ye ne ka du kɔnɔ yan malo o tɛ k'i yan
ama kemi me don kibaru bo nti seke abada nete molo mfado nyana ya abada Kafani pato mama ko frena ne pato mama ko frena o te seka ke wa mi ya ko feni o mo lo ka jugu abey la turu ye ka mi foni e o famuna Nyeba! Yala ma nyeba te wa? Nam ko ga minale. Jige flene kana duma. Yame. Afle ko ke. Nimle. Ta. Ni ala sɔnna n ba tɔgɔ ma ne tɛ malo i bolo yan nin banna ni ye masakɛ nin banna ɲɛba Nam ko ke. na yan Nam ko ke. I sigi yan ɲɛba Ko ke. ne nana ni fura min ye k'i k'a di ba tɔgɔma ma yalama a kɔrɔ la wa Ko ke ne ko ne y'a d'a ma. I y'a d'a ma i y'a kɔlɔsi n'a kɔrɔ nana ma kɔ la wa Ayi ne ma kɔlɔsi. ɲɛba la ne y'o de fɔ n'i ye muso jugu ye yɔrɔ o yɔrɔ i ye den jugu ye ne de taara yiri ɲini k'a di e ma k'i k'a di denmuso ma ka kɔ la o yiri bɛ se ka d'e ma a kɔrɔ la a ma kɔ la e t'o dɔn a mana kɛ min ye a tɛ dogo ne yan i tɛ bila ka bɔ dɔ la n bɛ min f'i ye maa bɛ jɔ dɛgɛ dɔ la k'a ka dɔgɔ nka n'i ye dɛgɛ in min a b'i kɔnɔ tɔn a mana kɛ min ye a tɛ foyi kɔ tɛmɛ kɛ wuli ka bɔ kɔrɔ maa kuntan Ko ke ne kɔni kelen tɛ den. i tɛ bila ka bɔ dɔ la aw tɛ min dɔn ne b'o dɔn
aw jɔlen ɲɛ t'a la ne ko ɲɛba i ba tɔgɔma bɛ min k'a fɔ n ba tɔgɔma bɛ min kɔngɛ a bɔra a bɛna n sɔrɔ yan n'a bɔra a bɛna n sɔrɔ yan n'i ye dugutigi ye kogo la su fɛ dugu kungo tɛ dugutigi kungo de don n'i ye ne bɛ fura di n denmuso ma k'i kɔ a la kɔrɔ de b'a la aw de ɲinɛna kɔrɔlenw kɔ anw tɛ ɲinɛ abada n'an ye danbew bila anw tɛ danbe bila an mɔkɛw ma tiɲɛ an bɛnbakɛw ma tiɲɛ an faw ma tiɲɛ ni ala sɔnna anw t'a tiɲɛ a mana kɛ min ye a bɛna n sɔrɔ yan ni yiri ka kɛ sɔgɔma mana wuli ni maloya bɛ wuli min na ka jɔ Aceh. Amba. Amba. Kanake. Ah. Kuru basi t'i la. Basi tɛ yen. Denba. Somɔli y'a kɛnɛ. Yaka. Amba. Kuru basi tɛ yen. Amba. Amba. Ani tile fila. Amba. Amba. Kɛmɛ fama dɛ. Jɔɔni. A Kanake tunu bɛ dɛ. Kini jigin nɔ. Dugu togo yɛ. O tiɲɛ o tiɲɛ o tiɲɛ. Maa na kun ka kɔrɔ ni yɛrɛ. O tiɲɛ. Aa donsoba. Donsoba. Ni mɛ ɲa ne mɔ. Ne malo tɔ y'a ye. A bɛɛ ni ngala de cɛ. Malo man ɲi. Ala k'i ni malo. Donsoba. Ne bɛ n danga so. Wallahi dugu m'a jɛ. Ni malo y'a bɛɛ wuli dogon o don. O ma ɲi denbatigi ma. Yɔrɔ dɛ. Ala k'an kisi malo ma. Ɔ kuma don ne ni malo cɛ dɛ n'o tɛ ne malo tɔ ye dɛ. Gbanakɛ. Malo in ni ala sɔnna malo tɛ kɛ nka ni gɛlɛya don gɛlɛya bɛ fan bɛɛ dɛ gɛlɛya bɛ fan bɛɛ fɛ. Ayisa gɛlɛya tɛ dayɔrɔ di man ɲi dayɔrɔ. Ganakɛ su ma ko kɛlɛ tiɲɛ ye n bolo quoi. Ganakɛ n y'a faamu n y'a faamu n y'a faamu n y'a faamu. Ganakɛ dayɔrɔ tiɲɛ ne bolo. Jakuma tɛ ɲini minɛ. Wallahi ni mɛ ɲa mɔ malo tɔ y'a ye dɛ. Ganakɛ ni ala sɔnna mɔgɔ tɛ ko dɔn ala de bɛ ko dɔn ni ala sɔnna i tɛ malo. Ayi n kɔni y'a dɔn n tɛ malo ka ne to yan. N kɔni n m'an jigi kɛ ala k'an jigi k'i ye o. Nka Ganakɛ n bɛ min fɔ aw ye aw tigɛ in bɛ ko la o de ye ko tiɲɛyɔrɔ ye. Aw tigɛ in bɛ ko la dɛ. Ne m'a fɔ tubabu fura tɛ yen dɛ o ɲuman bɛ yen an ka farafin fura minnu bɛ yen jɔyɔrɔba de b'u la maa man ka kɛ fo bana de ka k'i la i ka fura ta waati dɔw la i kan ka kotaw ko ka mintaw min ka jɔsitaw k'olu jɔsi i la n'aw ɲinɛna anw yɛrɛ danbe na an ka laadaw kɔ Ganakɛ dimi caman bɛ don an na dɛ. An bɛnbakɛw y'u tile kɛ ka ban ka na se an faw ma ni min tɛ koli ji la furakoli la i b'a sɔrɔ a bɛ ka mintaw min a bɛ ka kotaw ko aw kɛmɛ k'o bɛɛ ye k'o to yen an kana ɲinɛ aw yɛrɛ kɔ koyi a kana ɲinɛ aw yɛrɛ kɔ dɛ waati bɛɛ a to ka hakili to furaw la hɔn n'ala sɔnna Ganakɛ sinon ale man ɲi dɛ ale man ɲi n bɛ fura d'i ma ni ala sɔnna Ganakɛ i yɛrɛ bɛn n'i sen ma dɔ bɛ yen n bɛ nin d'i ma n'ala sɔnna i bɛ nin kɛ ji la ka dɔɔnin kɛ ji la dɔrɔn fitiri mana se i b'a min. I m'a ye Bibi an nana f'i k'o don na non cɛ a digira n na cogo min na ala de b'a dɔn quoi. Ko bɛrɛ a tɛ n bila yan nɔ. Non an ka taa sa. A ye n bila yan sa ne y'a fɔ n k'a fa ka farin ne fa ka farin kojugu walayi. Non foyi t'a la sa Bibi an ka taa. Yɔrɔ ye fila ye ten kuma ni mɔgɔ ye ko ten sɔn ka. Ok kɔrɔ an ka bila. Kelen tɛ. Ala b'a ye. K'an bɛn. An b'a kɛ ten. Awɔ. Nana teliya ka taa bagan nafa sɔrɔ yen. Ka dɔɔnin kɛ ji rɔ. Fitiri maa se. I b'a min. K'o min. Hali n'a kɛra minko kelen min ma bɔ a la an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn na. I m'a da yɔrɔ i m'a wele. Ganakɛ n'ala sɔnna. An b'an tile Asomɔli y'a kɛnɛ baasi tɛ yen an b'a. Batɔgɔma. Naamu. Na yan.
Isigia. Isabali. O men di dɛ. O kuma e kuma mele karo. Ne ma foyi kɛ. Ganakɛ. Isabali. N ba tɔgɔma. E bɔra min? Ba ne kun taara ci la yan. Ne m'a f'i ye kana bɔ dugu in da fɛ. Du in da fɛ ka taa dugu in kɔnɔ ni min sara n na wa? Ayi, Donsoba. Sabali! Sabali kɛlɛ kɛlɛ bila n tɔnin na. Garakɛ sabali. Ne m'a f'i ye n'i bɛ bɔ du in da fɛ i k'i sara n na wa? Ayi, komi a k'i y'a terimuso lese ye dɛ. Ɔ, a tɛmɛtɔ n kɔni t'a dɔn a gɔ n ye yɔrɔ min na quand même ani ne b'a ɲɔgɔn ye sɔgɔmada in na ne yɛrɛ de b'a ci don a dɔn n k'a la n'a ci fɔ. Ya, sinon ni n'a b'a ɲɔgɔn ye a tun tɛ yɔrɔ jugu rɔ o. A k'i ne yɛrɛ de la dusu ɲɔ se ye. Ya. Eli sabali k'i bolo da ye dusu rɔ. Garakɛ. Bi me na. An bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka denw dilan de. Ne kun tɛ. N bɛ ko yɛrɛ la fo k'a sa. Tɛmɛ kɛ wuli ka taa. Ma kuntan. Sinon i denmuso nin kolon ye dɛ. Wallahi nkalon kɛ dabila. I denmuso nin kolon ye ka se degré min ma. Dugu denmisɛn bɛɛ m'a kolo ta. Nka comme aw fana ye marifatigi ni dɔnnitigiw ye o. Ala t'a ca ɲɛ kafiri sɛbɛ dɔn ye o. Dɔnni t'an fɛ. Marifa t'an bolo foyi t'an bolo. An denmuso si t'an sɛbɛ kɛ o si t'an na baara kɛ. Nkalon de da o ye de. I ye nkalon tigɛ. Fɛn tɛ maa bolo nka i danbe o bɛ t'i bolo. Mais ni denmuso min tɛ fa la danbe dɔn. I ka laada o bɛ t'i bolo. Yɛrɛwuliya o kan ka t'i bolo. Nata de kɛ bɛ ka bimaw tiɲɛ. N ko bi den lu t'o le dɔn. O le ye ko la problème. Ya mara tiɲɛ ye den fa bɛɛ bolo. Gana. N ye min fɔ i ye. A y'a hakili to denmisɛnw na. O de ka fisa bɛɛ ma. N b'a mɛn. Problème t'a rɔ. N'o tɛ i denmuso nin wallahi a ma cɛ sɔrɔ cɛ nin b'a diya diɲɛnatigɛ rɔ dɛ. Mɔgɔya yɛrɛ yɛrɛ a kolon ye kojugu. Ne bɛ sira ɲini. N'ala m'a sɔn. Sira b'i bolo. Ko nin m'a kɛ cogo min na. N'ala sɔnna. Ni segin na. N y'a f'i ye cogo min na kɛ ten. I t'a fɔ ko fitiri t'a sera. Fitiri fɛ dɔ kɛ ji la k'a min. Ka dɔɔni kɛ ji rɔ. N'ala sɔnna. N'ala m'a sɔn n m'a wuli sɔgɔma. Ayi kɛlɛ ɲɛl'i bolo. Tabarikala tabarikala n bɛ sira ɲini. Ɲɛba ɲɛba tɛ yen wa. N'an kɔkɛ. I ma ɲɛba wele kɛɲɛ kelen a t'i laminɛ. N'an kɔkɛ. Batɔgɔma wele ka na. Batɔgɔma. Batɔgɔma. Naamu ma. I fa bɛ k'i wele. Aba. I sigi. Batɔgɔma. E ba ma fura di ma ko ne ko k'i kɔ a la wa? I kora fura in na wa? Awɔ ba ne ye n kɔ. Batɔgɔma n ye min f'i ye yala i y'a mɛn wa? Awɔ ne y'a mɛn ba ne ye n ko fura la. Galo. Ma ne ma n kɔ a la. Ne t'a dɔn ne kɔni ye fura d'i ma. I ma kɔ a la. I ye fura da yiriju fɛ yɔrɔ min na n'o ye kogo kɛrɛfɛla ye. Ne ye fura in dalen nka n'o de f'i ye maa tɔ n'i bo ka ca fo n'a tilal'i la n'i bo tilal'i la don min na i n'a dɔn k'a fɔ i ye bobakɛla n bɛ min f'i ye fura min dir'i ma i tɛ fura in bɔyɔrɔ dɔn fura in sɔrɔ cogo i t'a dɔn ne de ye fura bɔ k'a d'e ma k'i k'i kɔ a la i taara fura in fili kogoju fɛ nka n'Ala sɔnna a mana wolo min na a tɛ dogo i ni ba bɛɛ la a tɛmɛ a ka taa n tɛ foyi f'aw ye ni Ala sɔnna a mana wolo min na a tɛ wolo a kɛ k'aw kɔ aw bolo aw bɛ ko dɔn ka tɛmɛ ne kan a b'aw yɛrɛ nɛgɛ ne sigilen ɲɛ bɛ min na n'aw b'o dɔn aw tɛ tulonkɛ ne la an ka wanga tɛ wa labantɔ bori ma ani juguna se tɛ wala
filɛ nin ye kungo in t'i sɔn n bɛna n bila cɛminɛw na ni ala sɔnna maa tɛ se maganin ne kɔ yan ni min bila wara golo la yan waraw bɛ dun kungo min ye nin ye n bɛ jigin kungo na ni n ka cɛyako ye Bakari, kana sira ne don. Jɔn. Donsoba don. Donsoba. Kana sira. I gɛrɛ. I gɛrɛ. A donsoba. I de nana mun na wula fantan ni wula bantan in kɔnɔ, Bakari. Donsoba. Wallahi n den man kɛnɛ. Ni n den bɛ su bɛɛ ban a tɛ sunɔgɔ. A bɛ su bɛɛ ban kasi de la. N ko n bɛ wuli komi n yɛrɛ bɛ fura dɔw dɔn n ko n bɛ n'o fura dɔ ɲini. Wallahi. Bakari. Ha? N y'a faamu. E bɛ ka na fura min ɲini. Ninnu fɛn minnu b'i den kɔ u ka suya ka girin i den ta ye. Ha? Fura in tɛ se k'u lajɔ. I bɛ taa. N y'a faamu. Ni ala sɔnna n b'i sama fura la i bɛ sɔrɔ so. N bɛ fura d'i ma. N y'a mɛn. Taa so. N y'a mɛn. Don so. I ɲɛ b'a la kungo in buna adamadenw cayalen don n bɛ n to n ka maaya sagoya la ka don wula kɔnɔ Bakari ye ɲɛ a kana taa lakali dugu kɔnɔ sisan maaw da ka fiɲɛ n bɛ to nin na a bɛna n gindo ye waraka maaw ye n bɛ n bila sabura la min ye maaya sabura ye buna adamadenw ka teli kojugu ala sɔnna ne donsoba bɛ taa wula fantan ni bantan kɔnɔ ta cɛ pare que chef de guerre kani ngoyen b'a la tɛ goyi y'a da yen dɛ cɛ ni cɛ ka dɛ a tɛ yen dɛ ne ye mun f'i ɲɛna ne fa gɛrɛn kutigi ni muso in ni to yen yan ji yan mɔgɔ t'a min dumuni a bɛ na dumuni mun ye yan mɔgɔ t'a dun a kelen cɛ o bɛɛ to yen sa an ka ɲɛmɔgɔdenya dabila tiɲɛ na a ka ngoyen b'a la ne t'a dɔn jinɛ dun wa kuro dun mami wa cɛ ka dɛ ko yan dusu kutigi den do i ko cori o de muso in ye den ni muso in ye kɛ o ma tɔgɔ la ma yan dusu kutigi den do o den ni muso in ye ala n ko to yen sinon a bɛna an bɛɛ ku ten a kɛrɛkɛrɛ ne taara cɛ tɛ ma mun fila an taara n ka seri bilasira o chef de guerre cɛ i ka nin ngoyen b'a la yɔrɔ non nin ka ɲi cɛ kelen ma nin fɔ dɛ non nin ka ɲi ka tɛmɛ kan yɛrɛ kan non a ka ɲi a ka ɲi an ma ye tɛ chef de guerre yɛrɛ la boron digital ou bien a ma ɲi dɛ non chef de guerre an ka ɲɛmɔgɔdenya dabila i ka go b'a la a b'a la ma darasu nin cɛ ka ɲi cɛ ko donsokutigi den de don n y'o de fɔ n ko an ka nin to yen donsokutigi de yan donsokutigi den de don n y'o de fɔ a ɲɛna ne bɛ senu ne ye donsotigi in tɔgɔ mɛn ja i tɛ nin to yen patron cɛ wanba i bilala sa an yɛrɛ an bɛ dɔɔnin dɔn koyi mɔgɔ an tɛ nin sɔrɔ koyi mɔgɔ bɛ se ka gagner ni muso sugu la k'i tɛ dɔ dɔn problème t'a la donsokutigi an yɛrɛ fana ye dɔ ye yan koyi depuis n bɛ yan fɛ n tulo bɛ donsokuntigi tɔgɔ la o da denmisɛnninw ye sabali dɛ donsokuntigi bɛ baara mun na dugu in kɔnɔ n'a b'a dɔn
donsokuntigi ka lakana mun b'an kan n'aw b'a dɔn a t'aw sigi a bɛ donsokuntigi kɔrɔ fɔ yan dugu in bɛ cogo min na a ye sabali dɛ donsokuntigi dɔɔni min b'a la a ye denmisɛnninw a t'a kalama bon a ye mun kɛ a ye mun kɛ a t'o mɛn ne da a y'aw sigi yan bon min yɛrɛ problème ye min bɛ ne sɔn ja c'est à dire que dugu in bɛɛ bɛ siran a ɲɛ quoi ne t'a dɔn fɛn min don quoi an ma diinɛ de don wa an m'a fɔ ko dɔ b'a bolo wa fɛn tɛ ne kɔni bolo fɔlɔ ɲana ne ma dɛ donsokuntigi non ne y'a tɔ mɛn a mɛnna koyi cɛkɔrɔbaw b'a tɔgɔ fɔ musokɔrɔbaw tɔgɔ fɔ denmisɛnninw b'a tɔgɔ fɔ cɛ ala kama sa mɔgɔ kelen bɛ se ka dugu kun ma yɛlɛma cogo di ne ma siran a denmuso ko in tɛ ne t'a dabila fo ko ka bɔ a la m'i kɔ bɔrɔ a den n'ala donna m'i tɔgɔ da ayi mɔgɔ minnu bɛ siran a ko la dɔrɔn tɔgɔda ko t'a la mɔgɔ minnu bɛ dɛmɛ a ko la o de don kelen de don dɛ sukoro kɛ tɛ an ka nin to yen wa sukoro kana cɛ an tɛmɛ dɛ cɛ yɔrɔ ci dɔ b'an bolo ne tun ɲɛna lamɛri tun ne ci dɔ la ne tun ma to se t'o si de kan an kɔni bɛ yan an ye babilibaw de ye yan chef de gré cɛ b'a bila ok o kelen don ok merci beaucoup bisimilah ne yɛrɛ b'a yira ka n tɛgɛ di yan chef ko bɛ ko ok an b'a kɛ taa bɛ ɲɔgɔn bolo cɛ wanba in ka kumaw bɛ ka talon dɛ ne yɛrɛ siran nɔ est ce que ale bɛ ne dɔn fɔlɔ a t'i dɔn o de bɛ k'a bila nin na a bɛna faamu su dibi tile dibi tigi n seli ma tugun ne seli ma sabula ka da kan an bɛnna kuma min na naamu kana kuma i den ka fura ko tɛ fura in ma ko tiɲɛ don munna fura in ma ko su dibi tile tigi ne de nɔ don sabu ne taara fura in y'a di a ba de ma n ka k'a d'a ma k'a ko n'a ye doseba ma o kɛ i b'a dɔn bi musow tɛ ko ɲɛnabɔ fura dir'i ma i ka taa di den ma tiɲɛ don ne de tun kan k'a kɔlɔsi a bolo ne jalaki b'a la ne bolo fila bɛ n kɔ i ye su dibi tigi tile dibi tigi k'i deli a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ sɔrɔ doseba wuli a diyara n ye taa i k'i hakili to denmuso in na n'ala sɔnna o bɛ kɛ a kɛcogo bɛ n yɛrɛ kɔnɔ i ni ce n ka foli b'i ye